O ɲɛta ni kɔni bɛ to ka kɛ mɛ kalo ta tilancɛ kilomɛtiri 400 ni 49 i n'a fɔ kilomɛtiri 19 ni tila tile kelen kɔnɔ Rusi kɛlɛkura daminɛ na Kharkiv mara la. O waati la o kɛra kalo o kalo ɲɛta belebele kabini san 2022 mars kalo la Rusi ka bingani daminɛ yɛrɛ la Ukraine. K'a bɛɛ lajɛlen ta kabini san 2024 daminɛ na Rusi ye kilomɛtiri 1246 minɛ. O ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ san 2023 bɛɛ t'a kan n'o tun ye kilomɛtiri 584 bonya la. Nga o ɲɛta nin tora ka dɔgɔya bawo a bɛ bɛn Ukraine jamana 100 tila ni 2 ma san 2014 wa a ma kɛ sababu ye ka cɛmatigɛsi sɔrɔ hali ni magosa nɔrɔnɔrɔma kɛra. Juillet kalo o tile fɔlɔ o ni 30nan cɛ kilomɛtiri 198 minɛna Moscou fɛ i n'a fɔ bonyana kilomɛtiri 66 tile kɔnɔ. O la kilomɛtiri 155 bɛ Donetsk mara dɔrɔn na kɔrɔn fɛ yɔrɔ min na Rusi sɔrɔdasiw bɛ ka gɛlɛya ka taa Pokrovsk, Toretsk ani Tajivyar dugu sira fɛ walasa o kɔfɛ ka se ka bin Kramatorsk ni Sloviansk dugu kan. Kabini février kalo o tile 24 san 2022 ka se juillet kalo o tile 30 na Rusi ye Ukraine jamana fa min minɛ o ye kilomɛtiri 65 o ni 776 ye. Ni Crimée minɛna san 2014 ani kɔrɔnfɛyɔrɔ minnu bɛ Rusi ka fanga kɔrɔ ka ban sani bingani ka daminɛ kilomɛtiri 100,007 o ni 956 minɛna Rusi fɛ. Walima 100 saradala 18 Ukraine ka kɛɲɛ n'a ka dancɛw ye minnu lakonen don diɲɛ kɔnɔ. Ukraine ye arabadenw Rusi jalaki ko a ye gɛlɛden farima n'o cruise missile ye ani Iran ka bingani drone 89 ci su kelen kɔnɔ k'a fɔ ko nin bingani nin kɛra kalo caman kɔnɔ. Drone 40 ni kɔ de ɲagasira faba Kiev n'a laminu sanfɛ k'a sɔrɔ u ma mɔgɔ si faga ka kɛɲɛ ni sɔrasi ɲɛmɔgɔsow ka fɔta ye.